sibiri o sibiri anw nisɔndiyalenba bɛ aw bisimila renouveau kumasow sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la renouveau FM 98.1 Bamakɔ n'a lamini renouveau télévision sanfɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ walima anw ka page Facebook sanfɛ renouveau FM TV sanfɛ an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw yɛrɛ b'a dɔn laadala n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan in kɛnɛ kan o kɔrɔ ye k'a fɔ ko jamana kunkanko de bɛna fɔ jamana kunkanko bɛ fɔ kunnafonidilaw de fɛ o la dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ kunnafonidilaw wele ka na an n'u ka baro kɛ jamana kunkanko kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ kibaruya bɔra kabi kari tɛmɛnen an ka jamana kuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ni ale ye fanga mara k'a daminɛ san 2013 la ka n'a kuncɛ fo san 2020 na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o kuncɛra cogo min ala y'a ka kalifa minɛ a la dɔgɔkun in bɛɛ kɛra a kuma la an bɛna dɔɔni fɔ a la ka sɔrɔ kɛ a ka sukɔɲɔw yɛrɛ kɛra kunun juma an bɛ dɔɔni fɔ o kan n'an bɔra yen nɔ jamana halisa ɲangati min ni o binnen don an ka jamana kan UEMOA ani CEDEAO fɛ a ma ɲɛ min kɔ Union africaine fana y'i sen don a la ɲangati ninnu yɛrɛ u kow bɛ cogo min hukumu jumɛn kɔnɔ kunnafonidilaw hakilina ye jumɛn ye ko ninnu kan an bɛna an da don o la kiri halisa an bɛ ale kuma la Mali kiri dɔgɔkun in kɔnɔ maa damadɔni wɛrɛw minɛna tuguni minnu dɔw bɛ yen nɔ minnu tɛ fanga fɛ dɔw fana bɛ hali fanga masurunamɔgɔw olu minɛna an bɛna an nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiri bɛ binakun min kan ka se k'an nɛn don ni kuma ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an nisɔndiyalen bɛ an kɔrɔkɛ Seku Tamura ale bisimila min ni hali n'o y'a sɔrɔ a famana jamukan in ma nka jamukan in tu bɛ tigɛ wagati min Seku tun ye jamukan in nabagaba ye Seku i ni ɲankuma. I bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ka sɔrɔ k'an fama n'i ma dɛ kɔrɔ. Non tiɲɛ la a kɛra fama ye mɛnɛ a kɛra fama ye parce que mun b'o kɛ an kun ye jamana kun ye danaya da i kan k'i kɛ chef de cabinet ye. Voilà donc an b'o kɔnɔna na an b'o kɔnɔna na kɔfɛ bon an kun ye journal bila n'i y'a bila ni nana donc ka taa kura la tuguni o bɛ mɔgɔw ka temps ta kosɛbɛ. Tiɲɛ don tiɲɛ la donc o de ye fama. I dangana an b'i fo ka na baro kɛ an fɛ Dawuda Kamate ye kunnafonidila ye nin ye ale kɔni siɲɛ fɔlɔ ye an ka kɛnɛ kan Dawuda an nisɔndiyalen b'i bisimila. Kaba i ni ce. N bɛ i yɛrɛ fo i ka Renouveau TV ani an bɛ a lamɛnbaga bɛɛ fo nin waati in na. Ami Baba Sise ye dugulenba ye kɛnɛ in kan ABC i ni ɲankuma. Kaba i ni sɔgɔma. A bɛ dɔgɔkun 3 ɲɔgɔnna bɔ fariganni kun b'i la a kun y'i sɛgɛn dɔɔni. Tiɲɛ la a ka fisa kosɛbɛ. N bɛ Ala fo ka barika da k'i fo a diyara n ye ka Basɔrɔ fo ka Dako fo ka Basiriki fo ka confrère ninnu bɛɛ lajɛlen fo a diyara u ye k'a fɔ vraiment kɛnɛya bɛ bana bɛ bi kɔni alhamdulilayi Ala ka nɔgɔya k'a fɔ ko kɔrɔkɛtɔ ka na o tɛ se ka kɛ parce que olu fana il faut qu'an ka relève ta quoi donc olu bɛ to k'u den kɛrɛfɛ k'an lajɛ kɔrɔ ninnu nafa ka bon voilà olu bɛ lumière comme e fana tɛ k'o kɛ tuguni e de ko ni kalo bɛ ban ko tu appelles les anciens mais e tɛ k'o kɛ o bɛna kɛ voilà d'accord Ibrahim Baba Traoré Ibe ka bɔ radio Bɛnkan na a bɛ jɛmukan kɛ Africa Blue fɛn na Ibe i ni ɲankuma. Kaba i ni ɲankuma ka renouveau télé filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ani radio minnu bɛ k'an lajɛ nin wagati in na k'i yɛrɛ fo k'an barokɛ ɲɔgɔn k'u bɛɛ lajɛlen fo o kumana an bɛna baro min sigi an bɛna kuma babu minnu kan a bɛɛ lajɛlen a bɛ jamana kunkanko kuma fɔ an bɛ dugawu kɛ kuma minnu bɛ bɔ an da Ala ka bɛɛ kɛ jamana jɔ kuma ye. Amina yarabi. Ayiwa an bɛ don an ka babu sen fɔlɔ kɔnɔna la o ye jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale kantanɲali ye hali n'o y'a sɔrɔ a kɛra kabi kari tɛmɛnen o la Seku ni maa min ko Ibrahim Boubacar Keita e bɛ mun tɔmɔ a kɔ ka san 7 masakɛya la a bɛɛ ma ɲɛ a bɛɛ fana ma tiɲɛ de. Ayiwa Kaba an bɛ tasibila kɛ fɔlɔ di mɔgɔ ban ma ale ɲɛ n'a ta se ale ma a sera an ka jamana ɲɛmaaw dama dɔ la u bɛ taa Musa Traoré ani Musa Traoré ani Modibo Keita bi tur sera i bɛ k'a ma bon an ye mun ye tile 2 in na o bɛ kun bɔ jama mun bɔra ani kuma minnu fɔra ni ne ɲininka an bɛ se ka mun fɔ i bɛ ka ko la i bɛ k'a ye jamana kuntigiba de mɔgɔ ba de don mɔgɔ ladiri don mɔgɔ kan kelentigi don ayiwa i bɛ k'a ma n'a yɛrɛ ma a bɛ n'a kuma min na maliyɛn bɛɛ de ko i bɛ ka donc an di Ala sigi élection min kɛra 2013 an hakili b'a la a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali la ayiwa an tɛna o fɛnw rappelé tuguni parce que hali banabaatɔ bɔra dɔgɔtɔrɔso la ko ka taa ko i bɛ k'a ye donc a nana a ye fanga ta
e fanga ta kuma min na malien kun jigi b'a kan kosɛbɛ parce que jamana kun bɛ bolo la n'o ye ka taa lakana ta fanfɛla ye jamana kun bɛ bolo la jamanadenw kun sɛgɛnnen don donc i bɛ ka malien kotera ye olu fɛnw de kama a nalen a y'a seko kɛ a ye caman kɛ a ye caman kɛ mais n'i bɛ fanga la jamanadenw t'a ye n'i bɔra kuma min na de b'a ye bi bɛɛ y'a dɔn i bɛ ka ye mun kɛ n'an ko k'an b'an da don bakurubaw la u y'a wele jamana lakanali min na i bɛ ka nalen a ye sariya fɔlɔ min ta loi d'orientation et de programmation militaire nka mɔgɔw ko k'o baara tiɲɛna ka sɔrɔ k'a wari dun a baara ma tiɲɛ parce que o loi nin n'a baara tiɲɛna a baara ma tiɲɛ ale bolo parce que mɔgɔ ma min faamu président tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛna taa jigin fo kɛnɛ kan terrain kan k'i bɛ taa baara kɛ mɔgɔw place la i ye mɔgɔw de ta i ka danaya da u kan ka daminɛ ministre kunda ka taa ministre fana ye mɔgɔw de ta ka danaya da olu fana kan donc n'o kɛra sisan a fɔ de ma responsabilité répartition de responsabilité bɛɛ ni jɔyɔrɔ don ale bɛ mun kɛ initiative baw a b'o de ta i n'a fɔ ni loi ni filɛ nin ye n'a fɔra ko mais suivi fana y'ale ka baara ye il me semble que suivi y'ale jɛ dɛ suivi bon n'i y'a effectivement suivi on bɛ se k'a fɔ suivi y'a jɛ mais suivi y'a jɛ kun jumɛn na parce que n'i y'a mɛn suivi f'i ka ni mɔgɔ min ye min fɔra a ye a bɛ sɔn o ma ni fɔra a bɛ sɔn o ma n'o tɛ armée budget ale nana wagati min na a kun tɛ 400 milliards la milliard kɛmɛ joli kɛmɛ naani a n'ale loi d'orientation de programmation militaire mun fɔtɔla filɛ nin ye tantɔ 1230 milliards e k'o fɔ bamanankan na tan 1230 milliards ba fila milliard ba kelen ani milliard kɛmɛ fila ani milliard pour que vraiment Mali armée ka c'est u ka kɛlɛkɛminɛnw sɔrɔ u ka bila condition na u ka jamana bɔ bolo la ale dan y'o de maintenant wari ni wari taara yɔrɔ min na a tiɲɛna cogoya min na bon o kɔni an bɛ segin ma voilà Dawuda e bɛ mun tɔmɔ IBK ka mara kɔ i ni ce Kaba i ka ɲininkali la n tɛna segin Seku ta kan mais mun fɔ IBK ka fanga la ala ko tiɲɛ IBK kun ye jamana ɲɛmɔgɔba de ye jamana ɲɛmɔgɔba de don parce que jamana kanu kun b'a la Mali kanu kun b'a la parce que n'i y'a jateminɛ a yɛrɛ ka kɛwale ani a ka Mali kun bɛ a dusukun na cogo min na bɛɛ kun b'a ye mais i b'a dɔn ko ɲinan jɛngɛnna a bolo waati min na u ye b'a dɔn n'i ye jamana ɲɛmɔgɔ ye fo fɛn dɔw bɛ yen i bi ja kan kosɛbɛ i n'a fɔ ka somɔgɔya ta ka na bila fanga ɲɛma mɔgɔw b'o jalaki bi a kan je crois que o de kɛra a ka fiɲɛ a ka fanga fiɲɛma yɔrɔ yɛrɛ kɛra a ka denbaya parce que i b'a dɔn défense n bɛna na ni Seku ka kuma dɔ ye défense ye yɔrɔ ye yɔrɔ min convoitelen don a bɛ fɔ n t'a dɔn a ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ i n'a fɔ parce que nafolo bɛ yen ani nafolo min bɛ yen a caman na kɔlɔsiba tɛ o yɔrɔ kan parce que fɛn dɔw bɛ yen tubabukan na a b'a fɔ ko secret défense sɔgɔbɛli tɛ k'ale la sɔgɔbɛ tɛ k'ale la kosɛbɛ donc denkɛ ka nali denkɛ ka nali yen nɔ parce que a kun man kan ka sɔn fɛn dɔ bɛ yen fɛn dɔ bɛ yen i tɛ tulonkɛ kɛ a la a bɛ n'a fɔ ale ye yɔrɔ la dɔɔnin parce que denkɛ kɛlen ka kɛ député ye a kun man kan ka sɔn cogoya si la denkɛ ka kɛ commission défensive président ye a kun man kan ka sɔn
n'a ma ɲɛ a ma se k'a bali a ka kɛ député ye a man kan ka sɔn cogoya si la a ka kɛ commission défensive maintenant petit a denkɛ taara kɛ o commission défensive ye bon a kɛra convoitise a ma parce que a ɲɛ b'a la wari caman bɛ yen finalement dépense kɛra business kɛyɔrɔ de y'a faamu donc Segu ye wariba min fɔ k'o donna voilà wari donna voilà mais wari tiɲɛna wari tiɲɛna yen de parce que u ye nafolo in kɛ business yɔrɔ de ye u ye défense yɛrɛ kɛ business yɔrɔ de ye donc finalement Karim Keita nana i imposer ka kɛ i n'a fɔ ko c'est-à-dire que finalement il se substitue même a tun b'i yɛrɛ sangani ministre ye ministre de la défense ye surasi ɲɛmɔgɔw ye surasi ɲɛmɔgɔ ye n'a ale ma fɛn o fɛn décider o tɛ ɲɛnabɔ bon ala ko tiɲɛ Karim tɛ foyi dɔn défense la an ka tiɲɛ fɔ a tɛ foyi dɔn militaire fɛngɛ na donc je crois que o yɔrɔnin de depuis o yɔrɔ la a ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga commencera ka nagasi parce que an y'a mɛn an y'a ye détournement commencera ka kɛ bon denkɛ yɛrɛ bɛ a kuntigi la donc finalement minnu bɛ kɛrɛfɛ mais mɔgɔw ye min reproché fana o ye premier ministre cayara ministre cayara awɔ premier ministre bɛ caya kɛ parce que premier ministre bɛ caya ni u ma boloma labila c'est à dire que u ma yɔrɔ d'u ma u ka baara kɛ a kɛcogo la o bolo kun sirilen don parce que u yɛrɛ kun tɛ se ka décision ɲɛnamaw ta problème bɛ yen de o u yɛrɛ kun tɛ se ka parce que donc o bɛɛ ye Karim ka influence ye e bolo oui bien sûr Karim ka influence bonyana nin ko in na koyi faut pas qu'on an kana na mɔgɔw nɛgɛ ni o ye dɛ Karim ka influence bonyana ni ko in na ani a ɲalen n'a tiɲɛni a ɲalen n'a tiɲɛni a barika yɛrɛ bonyana ni fa yɛrɛ ka ayiwa an bɛ segin ka na an bɛ basi Kaba n bɛ dugawu kɛ amin IBK taara ala ka da yɔrɔ suma amina yɛrɛ moi je pense que IBK ka saya in o fana ye leçon de surtout an bɛ contexte min na bi k'a fɔ mɔgɔ i bɛ se ka sanga sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ layɛlɛ o mɔgɔ kelen de bɛ bɔ qui gagne en quelque sorte kamata ni kɔrɔ ye mun fɔ sisan Tambura je pense que fana b'o yɔrɔ partager c'est vrai IBK ye fɛn kɛ pour les militaires a bɛɛ ka ye wa a yɛrɛ fana mais a kelen tɛ parce que tu vois hali minnu kɛra kunu avant-hier 20 janvier SEDASU ɲɛmɔgɔw de bɛ bɔ ka na président tanu wa u bɛ fɛn dɔ de citer Sadio a kɛ kunu cogo min olu fana tun bɛ ka kɛ ten c'est les militaires olu de b'a fɔ IBK i ye nin kɛ i ye nin kɛ i ye nin kɛ i ye nin san i ye nin san i ye nin san o ye fɔlɔ ye filanan wari min bɛ ka di SEDASU minnu somɔgɔw tɛŋɛna wari min bɛ ka di IBK de nana n'a ye o c'est lui qui a amené ça walima Sanogo de ayi c'est IBK qui a amené ça la loi de programmation sur Sanogo Théo Sanogo y'a hakilina sɔrɔ mais comme il a dit là IBK a multiplié par 3 de 400 on est venu à 1200 et quelques u y'a fɔ cogo min défense yɛrɛ tɛ o fan o fan IBK ka waati la wari dunna mɔgɔ minnu bɛ ka IBK kɔrɔfɔ aujourd'hui n ko olu de wari dun b'a nɔfɛ o non mais o de don c'est ces anciens ministres c'est ces députés ce sont ces gens là pourquoi depuis que bɛ fanga la pourquoi o kuma tɛ ka fɔ les 1200 milliards là ça fait pas a b'u ka kɛlɛ la o jɔn de b'o kuma mɛn mɔgɔ si t'o kuma mɛn o parce que les militaires qui sont impliqués dans ça et journalistes peut-être en y a caman mais on va pas dire ça sur ce plateau mais u tɛ se k'u minɛ o c'est pourquoi kuma yɛrɛ tɛ ka fɔ IBK kɔni y'a attaqué i y'a fɔ cogo min les Karim sont les responsables de ça parce qu'ale de commission ɲɛmaa ye ale de kan ka contrôle bɛɛ kɛ parce que c'est la commission de défense qui doit faire ça Soumaïla Cissé ala ka hinɛ la a ye sɛbɛnni kɛ ka fɛn caman fɔ avion minnu les avions cloués au sol an y'u bɛɛ ye o mais contrairement e bɛ ka min fɔ IBK ka chef de cabinet yɛrɛ ko mara tiɲɛna IBK bolo ka sɔrɔ k'a tun ye mɔgɔ nɔgɔma ye est-ce que a bɛɛ ye o mɔgɔw kelen don est-ce que IBK yɛrɛ fana nɔ dɔ tɛ a ka fanga tiɲɛni na non ne bɛ k'o de fɔ fɛn dɔ bɛ kɛ aujourd'hui dɔ bɛ se il y a la responsabilité morale mais il y a la comment on appelle ça la responsabilité individuelle ni bilala baara la ni e ye ko wɛrɛ kɛ e de kan ka minɛ o n'a sɔrɔ justice kun bɛ k'a ɲɛma dɔw tun bɛ jɔn ye justice bali ka k'a ɲɛma mais chef suprême des armées chef suprême de la magistrature ne bɛ k'o de fɔ n ko o ye kuma de ni y'o de fɔ n'a sɔrɔ IBK vraiment n'a sɔrɔ IBK tun bɛ kɛ justice bali à un certain niveau mɔgɔw minɛra IBK ka mɔgɔ caman minɛra minnu man kan ka minɛ o les Bakary Togala les Mahamadou Kamara les ceci c'est-à-dire il faut que les juges là hali sini il faut k'u ka jɔ u jɔyɔrɔ la aujourd'hui c'est clair ni minnu bɛ fanga la n'u bɛ min ɲini o de bɛ kɛ sinon il faut pas qu'on célère quoi dɔw bɛ minɛ c'est parce que on a autorité sinon su IBK la n ko IBK tun bɛ kɛ nani IBK tun bɛ kɛ dɔgɔya tu as vu quel procureur prendre qui
Mais aujourd'hui, au Bagakeo, parce que vous faites que moi, peut-être en Damina Sama. Je pense quand même que Ibeka est mis sur Fangala, Moshi Masoro. Il a été ambassadeur, il a été ici. Moshi Moso. Mais Fanga wan Maniabolo. Non, Fanga Maniabolo Yorodola. Ne odefo. Gelea min tuyan soro. Na soro mo tu farala nyon kanka Ibeka deme. Akunte kete. Mais comment le Beka faut biou? Comment le Beka faut biou? Moi, quand tout le monde sait que moi, j'étais très sévère contre Ibeka. Les gens peuvent te en tant que journaliste, ne tu m'as information, je ne le défendais pas, je ne le défends pas aujourd'hui. Mais à quel point ambe dinga min kono, c'est comme Antonio Menke contre ATT. Ambo au dinga kelen kono. Flana Edjume, Ibeka et Atunya Yerebla pour certains partenaires tels que l'Algérie et la France. Parce que hal accord Michignana. Les Maliens ne sont pas d'accord jusqu'à demain. Mais Algérie, il y a chaque fois Algérie badado anga kola parce que au de Kadoué, la France, l'Algérie, c'est des partenaires mounouya à Kouroun Kosobe. Et puis là-bas, je peux dire que c'est collaborateurs surtout. À Barakenyon, c'est pas seulement sa famille. Si tu vois qu'à Gelera Bolo, il y avait ça aussi. C'est pourquoi j'ai dit que c'est une leçon. Président Mimbeno, Assimi Mimbeno, il n'a qu'à faire attention à certains collaborateurs. Pas tous les. Voilà. Ibrahim Traoré. D'accord. Kaba mbi fo meta shibla ke kata premier anga jamani ko ni be gafele bito ka faki tomando ala ka daro nema ala ka yim samania ni ko nga kuma ibe ka feko ka nye nkoro bora ka min fo sa be se bo klela ibe ka nyona ka ke jamana nyamo yi yakila ye joro chaman fa kerengere la ka premier ministre ya ayo bara yɛrɛ kɛ cogo min na o de y'a to mɔgɔ caman ye danaya d'a kan a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔya la bi IBK n'i y'a ka fanga ta k'a lajɛ fanga gɛlɛmama yɔrɔ yɛrɛ denbaya sen donni fanga la ne bɛ se k'a fɔ fanga in yɛrɛ tiɲɛ yɔrɔ a kɛra o ye sabula Mali ye jamana min ni i ye fɛn dɔw n'i y'a kɛ dɔrɔn c'est-à-dire a bɛ kɛ sababu ye ka jakolon ci i ma yɔrɔ dɔ la sinon a ye premier ministre kɛ den tun b'a bolo a premier ministre kɛ tuma la mais mɔgɔ si ma den ye kɛnɛ kan o wagatiw la nka a nana fanga la den de nana ɲɛfɛ fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ ni den yɛrɛ ye min fɔ k'i bɛ kɛ nin ye i bɛ k'o ye mɔgɔ yɛrɛ bɛ bɔ o b'o fɔ ko ni den ko ko nin bɛ kɛ ka ban a banna donc maliyɛnw ye fanga kalifa ale de la nka n'a fɔra ko ni den ye min fɔ ko o de bɛ kɛ mais moi je pense que IBK ka fanga yɛrɛ kɔnɔna la a ka gɛlɛmama yɔrɔ yɛrɛ kɛra mun ye o ye ka den min don a la an bɛɛ b'a ye kuma dɔ fɔ sisan IBK kɛrɛfɛmɔgɔw k'a fɔ ko fanga bɛ kalifa i la jamana ɲɛmɔgɔ ale ye kunkolo di nka k'a fɔ k'a bɛ na k'a bɛ fɛn mais IBK kɛrɛfɛmɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ jalaki bin ko den de kɛra sababu ye k'olu fana mabɔ k'olu ma opportunité sɔrɔ ka baara kɛ a ɲɛ bin naani ma o misaliya ye Tereta ninnu ye olu b'u plaigner o de la k'olu balila u ka se ka u sagola baara kɛ. munna u ma démissionné ne bolo n'i nana fanga la mɔgɔ fɔlɔ min b'i dɛmɛ i ka fɛɛrɛ tɔn de ye mɔgɔ fɔlɔ min b'i dɛmɛ nka o fɛɛrɛ tɔn min filɛ n'o ye RPM ye u ye mun kɛ ni a ma kɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ kan ni a mana premier ministre tɔ bɛ gɛrɛntɛ k'u ta ka ɲɛsin ma. mais est-ce que jamana ɲɛmɔgɔ fana jo kɛra o la i ni fɛɛrɛtɔn min y'i ta k'i kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye k'o fɛɛrɛtɔn to yen ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta k'o kɛ est-ce que jamana ɲɛmɔgɔ fana jo kɛra o la. jamana ɲɛmɔgɔ a jo ma kɛ o yɔrɔ la mɔgɔ caman ye jalaki bin a kan o yɔrɔ la nka a mana kɛ cogo o cogo a bɔra o fɛɛrɛtɔn de la a tila ka segin kɔfɛ o n'a seginna kɔfɛ k'o den dɔ ta ka bila Abdoulaye Idrissa a kɛra cogo dɔ bolo a tila ka segin o kɔfɛ k'a den dɔ ta ka bila Abdoulaye Idrissa Mayiga o taara ka bila la nka o ta ma juguya ni bɛɛ ta ye o taara cogo di donc quelque part a yɛrɛ ka fɛɛrɛtɔn kɔnɔ a bɛ bɛɛ dɔn a bɛ bɛɛ dɔn donc o yɔrɔ la ne bɛ se k'a fɔ a kɛrɛfɛmɔgɔw yɛrɛ hali tuma min na gɛrɛtɛ sigira da la wagati min na ni gɛrɛtɛ sigira da la kaba il faut reconnaître qu'aujourd'hui jamana ɲɛmɔgɔ si tɛ yen k'a fɔ k'i bɛ se ka jamana mara ka mankan to jamana kɔnɔ hali n'i y'a ye bi transition o bɛ ka se ka baara kɛ bi parce que jamana kɔnɔdenw bɛɛ y'u to yen fɔlɔ mɔgɔ mɔgɔ kɛlen don ka ŋɛɲɛ ɲimi bɛɛ kɛlen don k'a bila kɛrɛfɛ kaba tant que jamana kɔnɔ wulikajɔ bɛ yen nɔ ka gouvernement c'est-à-dire président se ka baara kɛ. mais kɛmɛ sara la maa 77 ye kala ta mɔgɔ min ye e ko mɔgɔ kun kelen tɛ k'o tigi accompagner. non i m'a faamuya. k'a daminɛ 2013 2014 2015. donc i m'a faamuya. ne bɛ se ka min fɔ o waati la gɛrɛntɛ tun bɛ yen o y'a sɔrɔ mɔgɔ ye kala ta ye nka politique mɔgɔw tun bɛ yen ɲɔgɔnna dabaw tun bɛ yen olu ye jalaki bila ka caman bɛ yen u donna ka gouvernement na olu ye min d'a kan ɲɔn'a ka don gouvernement na olu tun bɛ opposition de la. i hakili bɛ Cɛbilen Dramé de la. olu bɛɛ y'a sɛgɛn hakili bɛ ka na se Amadu Koyita ninnu ma ka na se Amadu Koyita ninnu ma ninnu bɛɛ i bɛ kɛ ka fanga daminɛ ninnu bɛɛ ye kuma caman fɔ o gɛlɛyaw bɛɛ tun bɛ yen o ka jamana min to ten cogo la vraiment a ka gɛlɛn ka baara kɛ so i bɛ ka tiɲɛ yɛrɛ la jamana kɔnɔna i bɛna kɛ cogo o cogo jamana ɲɛmɔgɔ fɛn dɔ bɛ yen i y'o kɛ o ɲɛna o nka a tɛ se ka kɛ ko fɛn bɛɛ ma ɲɛ o. ayiwa Ami Base. juste yɔrɔ fitinin i bɛ bɔra ka min fɔ o ye tiɲɛ c'est-à-dire IBK ye chance min sɔrɔ il a eu une opposition responsable parce que Soumaïla Cissé ala kɛ n'a la o de tun b'o opposition ɲɛmaa ye et
opposition fleke nous be critique ke ou proposition ke mais ibeka kuntu lame kosobe quoi c'est vrai na fora ko mo do gouvernement là le premier qui pouvait accepter ça c'était Soumaïla mais lui c'était pas son objectif il fallait régler ça ouais voilà flana e bora que même fois ça RPM ibeka élidé ibeka est venu sur le couleur du RPM même Malien oui RD ibeka ta quoi parce que do ibeka ta mununta parti la mununta mais parce que ya fo chogomi aka parcours de ake mais amanya bolo ya fo chogomi il fallait pas négliger ibeka a beaucoup minimiser l'opposition jusqu'à ce que opposition la tumba fanga soro ka minimiser ale menye joro di chef de file de l'opposition ma wala ça ka bla en valeur ka kla ka na folo daka ne bogo de fo on a folo côté problème pour quelqu'un qui connaissait Soumaïla les 500 millions là ce n'était rien aller ya fatumba ka financer aller sira wala là mais entre me yoro mi sisango c'est des gens qui sont ibeka e mo munum bla ministériel de mo joli de boira kata ibeka kele tuguni jonde démissionnaire c'est pour do beka foko ko uma RPM to aka barake ou bentado tienta non est-ce qu'ils ont démissionné ou démissionné ou be genade c'est-à-dire ni mo bla barala ni te ka son tu quittes mais ni boira kuma mende ibe kuma tout ça là ça fait que politiciens kanga changer on sait kaba voilà parce que franchement ibeka ka ko ni yoro do beno ango latlen be ya fosi sa menema soma no e famille ko e mais yana nga se famille ma mo ko akili kanga to fendo la ni ya me démocratie mali kono bi ibeka do ibeka de démocratie sinsi mali kono chogodi adu fra ko démocratie kelebe damne wakati ko ibeka kuntia merci yara kuntia mais alpha nalen fangala san folo a sera ka baara kɛ wa a gɛlɛyara filanan a sera ka baara kɛ wa a gɛlɛyara sabanan a sera ka baara kɛ wa a gɛlɛyara a ye jɔn de wele Ibrahim Boubacar Keita ka Ibrahim Boubacar Keita y'i sigi février 94 fo a y'a gɛn mars 2020 2000 est-ce que gɛlɛya yera Mali fɛn kɔnɔ politique kɔnɔ gestion kɔnɔ sur tous les plans donc mais il paraît que fana gɛlɛyara dɛ parce que opposition tora no la al no ya sɔrɔ ibeka ye misirila mɔgɔw gosi a wagati est-ce que o tun y'a solution non a solution du coup yo ye an bɛɛ tɛ ni an bi wa il a maté le front social il a maté le front étudiantin il a maté le front politique alors si là ni mutakata nunu bɛɛ mata mais est-ce que o ye démocratie ye o de démocratie parce que démocratie de yo ye dictature tɛ dɛ dictature don kuma tɛ don a da la yɛrɛ o ye fɔlɔ ye donc vraiment n'i y'a mɛn démocratie Mali la bi o ye IBK ye fɔlɔ filanan franchement l'histoire de famille la ne ma sɔn o ye nkalon ye o ye nkalonfin cogo di mais hali ɲɔgɔlɔnbɔla olu ni Karim tun bɛ ɲɔgɔn bolo Karim tun bɛ fɛn bɛɛ la omniprésent an ka taa terre à terre Karim filɛ nin ye bi est-ce que mɔgɔ b'a kɔ jamana b'a kɔ ko k'a ye wari détourné ou bien k'a ye ni nafolo ni bila kun ou bien k'a ye nin fɛn o kɔni dossier tɛ o dossier tɛ jalaki ni binnen don a kan non maintenant i tɛ Mali document ye diɲɛ kɔnɔ ko Karim tɔgɔ b'a la o ye tiɲɛ vérificateur wo o ye tiɲɛ aw ka institution ninnu tɔgɔ u si la i tɛ Karim o ye tiɲɛ ça c'est une réalité filanan u bɛɛ première dame tɔgɔ fɔ Ami Keita e delila ka Ami tɔgɔ mɛn dossier jumɛn na Mali nin kɔnɔ mais c'est vous ayi non parce que nous on a vu des pouvoirs ici là Ali Bongo tun tɛ a fa ka ministre de la défense fo ka taa se a ka saya ma Karim Wade ministre du ciel et de la terre super ministre n'i taara musow ta fan fɛ an ka tɔgɔw fɔ kɛ Simone Gbagbo jɔn de Gbagbo ka fanga tiɲɛ n'i taara Chantal Compaoré na jɔn de cɛ ka mais a tigi bɛ se ka wari dun cogo la mɔgɔw bɛ signature kɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ signature kɛ ka wari labɔ o fana bɛ yen n'o bɛ minɛ sa jɔn bɛ minɛ olu de tɛ minɛ wa o mɔgɔ minnu ye wari dun olu de tɛ minɛ wa tiɲɛ don o yɛrɛ ka bɔ a la tuguni depuis IBK binna est-ce que e y'a mɛn fanga kunda ko ka Alpha Condé mun taara sa u t'a kɔ wa IBK depuis k'a binna fo ka taa sa ka saya ma e y'a mɛn jamana b'a kɔ wa mɔgɔ caman y'i plaint o fana na ko mun na non mɔgɔ mu plaint dɛ mɔgɔ si ma plaint ni mɔgɔ y'i plaint dɔrɔn fo ko u dɔw bɛ kɛ o donc vraiment mais a ka premier ministre dɔw bɛ kaso la a ka ministre dɔw bɛ kaso la oui parce que est-ce que o responsabilité morale bɛ ta k'ale to ni olu de ye tiɲɛni kɛ mais olu tɛ se ka tiɲɛni k'ale ɲinɛ ils répondent de leur fait ayiwa donc on peut pas non ça veut dire que donc aw b'a fɔ ko famille non ayiwa Jawara Kamara Karim ma fɛn kɛ Kaba
Aminata Keita ma fɛn ne bɛna mun fɔ ne sinsinnen tɛ forcément famille kan mais an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye IBK kunu premier ministre lama bɛɛ b'a fɔ kakilitigi de kun n'a y'a fɔ ka da yɔrɔ min na a bɛ da yan bon c'est ça un leader c'est ça un responsable n'est-ce pas y'a dɔn an bɛɛ bɛnnen bɛ a kan ko a ka premier ministre ya a ɲɛna an bolo n'est-ce pas mais a ma o répondant kelen sɔrɔ k'a to présidentiya la parce qu'il n'a pas été ferme n'an ko famille ka influence dɔ wɛrɛ tɛ koyi c'est pas forcément ko an ma Karim nɔ ye signature nɔ ye wari bɔyɔrɔ la ko a nɔ t'a la dɛ influence mun tun b'a la a tun bɛ nomination kɛ a tun bɛ mɔgɔw bila ka wari labɔ famille na président Karim an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye président den tɛ yan oui voilà c'est ça influence mun tun b'a la an kan bɛ o de ma parce que influence ka jugu ni ale a nɔ yɛrɛ ka signé yɔrɔ ka signé et puis i ye a muso ka kuma mun fɔ fɛn dɔ bɛ an tɛ nana fɔ yan mais fɛn mun de don a influence de kun ka bon jamanaden tɔw kan hali décision dɔw bɛ yen hali ministre dɔw bɛ yen famille de tun b'a fɔ n bɛ fɛ nin karisa ka kɛ nin yɔrɔ nin na. non o bɛ kɛ fan bɛɛ o bɛ kɛ fan bɛɛ est-ce que o bɛ kɛ jamana bɛɛ la o bɛ kɛ jamana bɛɛ la o bɛ kɛ département ninnu bɛɛ la fan bɛɛ. voilà o famille non o famille influence o de bonyana jamana yɛrɛ ka IBK yɛrɛ ka gestion ko la maintenant an ye fɛn dɔ fɔ par rapport à ses amis. RPM n'a ɲɔgɔnnaw an ka cɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ fɛn dɔw bɛ yen IBK ye erreur kɛ yɔrɔ min na a ye mɔgɔ nommé a ye mɔgɔ bila a kɛrɛfɛ mun tɛ jamana dɔn mun tɛ gestion d'état dɔn parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen place bɛ place la i tɛ se k'olu bila yen parce que n'u tɛ jamana faamu u t'a dɔn olu tɛ se ka bila o yɔrɔ ninnu na i n'a fɔ par exemple les postes comme même le poste de chef de cabinet du directeur de cabinet je n'ai rien contre Camara mais c'est des postes mun de do des jeunes inexpérimentés olu man kan ka o poste Camara dun bila l'o la kabi fanga daminɛ wagati or n'i y'a jateminɛ poste mun de do c'est des postes à haute influence parce que a poste ninnu filɛ nin ye a bɛ n'a fɔ ni e ye kuma fɛn o fɛn fɔ président de y'a fɔ hali ni e taara mɔgɔ fɛ ka taa fɛn dɔ ɲini ni i y'a fɔ ko i ye président ka directeur de cabinet ye a bɛ d'i ma parce que i ye président ka directeur de cabinet c'est pourquoi u ye Camara minɛ parce que a fɔra ko ale de ye lettre bila ka taa fɔ u ka marifa wari donc o yɔrɔ ninnu de don quoi exemple concret bɛ n bolo yɔrɔ min na mɔgɔw y'u ban Karim bolo yɔrɔ min na fana IBK fana y'i ban Karim bolo parce que u b'a fɔ k'a tɛ fɛn bɔ Karim ta la ne bɛ service entreprise nationale dɔ dɔn o ka directeur nommé Karim kabi 2015 n'aw b'a faamu dɔrɔn n bɛ k'a fɔ cogo min na aw b'a faamu certificat minnu kabi 2015 fo ka na se 2018 ma donc u y'a tigi nommé k'a kɛ ministre ye mais o service nin tora yen nɔ a Karim ye pi kɛ ka pa kɛ donc i y'an ka kuma sɛbɛntiya ka fɔ non n'a fɔra non attends bɛ kuma sa i jɔ n bɛna bani a ye pi kɛ ka pa kɛ olu ka mɔgɔ bɛɛ mais i bɛ ka a fa b'a faamu non donc min bɔra yen nɔ o de b'a dɔn mɔgɔ min bɛ se ka bila mais emblématique ye min ye o ye assemblée président ye o ye fɔlɔ ye mankan wulila assemblée président min nɔfɛ bɛɛ da bɛnna kan ka fɔ ko Karim de nɔ tun ye o ye jamana fanga yɛrɛ dafirila min nɔfɛ oui dafirila min nɔfɛ i n'a fɔ ka terminer kɛ assemblée président ye est-ce que tu as vu donc ni fɛn bɛ kɛ sisan c'est-à-dire campagne de bɛ kɛ o campagne de don tu as vu mais Karim tɔgɔw fɔra mais i ɲɛ b'a la kuma ninnu ni ɲɔgɔn yeri ni fɛn ninnu bɛɛ la i tɛ Karim ye kɛnɛ kan i t'a kumakan mɛn mais mɔgɔw de b'a fɔ non mɔgɔw de b'a fɔ donc influence kɔni ye non bon je veux vraiment k'an ka taa ɲɛfɛ an y'a ye k'a fɔ a ka funérailles nationales kɛra obsèques nationales kɛra nka o kɛnɛ kan an bɛ Karim min ka kuma la o ma ye maa wɛrɛw ma ye i n'a fɔ Alpha Umaru Konare min ye premier ministre a y'a kuma fɔ ka fara o kan Imam Mamou Dicko ma ye maa wɛrɛw ma ye e b'o o analyser cogo di d'abord honneur min kɛra a ye a n'a kun ka kan wa ani fana ni e b'a faamu cogo di président Assimi Goïta ma ye Karim Keita ma ye Imam Mamou Dicko ma ye Alpha Umaru Konare ma ye kaba o min filɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la a balana nka Alpha ta n se ka sabula Alpha kun man kɛnɛ kɔsɛbɛ in na o kunnafoni tɛ n bolo k'a fɔ Alpha ma taa kun min na a bɛ se ka kɛ bana y'a bali walima fɛn wɛrɛ n tɛ o ye tiɲɛ Imam Mamou Dicko n'i ye ale ta k'a lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ IBK ka fanga yɛrɛ
ka tiɲɛ yɛrɛ k'a yɔgɔyɔgɔ ka tiɲɛ yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ ten tɔ a jɔyɔrɔba bɛ a la a jɔyɔrɔba b'a la donc a kɛnɛ kan fɛn caman fana tun bɛ yen minnu tun bɛ ŋunuŋu kumaw la yanni suko ɲɛ in cɛ n'i y'o kuma ninnu caman mɛn Imam Mamadu Dicko ka tagalibaliya a tɛ bali ne la sabula a tagalen yen nɔ a tun bɛ se ka na ni ko wɛrɛw ye minnu ni jamana in dɔɔnin tɛ n'a ye ale ye mɔgɔ min a bɛ fɛn caman ye a bɛ fɛn caman faamuya yɔrɔ jan fɛ mɔgɔ dɔw kana na dimi kɛnɛ ko dɔ kɛ sujɛ koɲɛ dun de don donc a bɛ se k'a yɛrɛ minɛ bɛ se k'a kɛ u ye Asimi Goyita ta bon Asimi Goyita ta ale ka tagalibaliya ne kɔni kan ma se k'o faamuya tiɲɛ la ma se k'o faamuya nka n'i y'a lajɛ i mana hali président den Buba a ye danatigɛli min kɛ kɛnɛ kan miniti 13 a ye foliba di Asimi ma a ye Asimi fo kosɛbɛ nka min bɛ yen n'i ma se k'o faamuya gouvernement ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ kan Choguel Kokala Mayiga a ma kuma a ka danatigɛli fana kɔnɔ ma gouvernement ɲɛmaa tɔgɔ mais a ma kɔnɔna la donc nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ sukoɲɛ in kɔni a kɛra jamana ɲɛmɔgɔ kɔni don a kan ka kɛ a kan ka tasibila kan ka ta ka ɲɛsin a ma nka ne kɔni kun sigilen don ka mun kɔnɔ a kɔnɔna la tiɲɛ yɛrɛ la ninnu fanfɛla ninnu na m'o ye fa in kɛbaw Ami Baba Sise ani a ka kan wa ani fana ni an ye maa minnu fɔ des personnalités emblématiques i n'a fɔ Imam Mamadu Dicko i n'a fɔ Alpha Umaru Konare i n'a fɔ Asimi Goyita yɛrɛ fanga fanga ɲɛma walima maa wɛrɛ Karim Keita i b'a faamu cogo di bon mɔgɔ min ta bɛ se ka analyser ne fɛ o ye Asimi ta de parce que Alpha y'a fɔ cogo min Alpha il est malade ça j'ai l'information parce que il y a un de ses proches là un ancien ministre qui m'a confirmé cela bon au fana ye politique mɔgɔ de sinon Alpha tun bɛ se ka taa a taara Tete Tala Allah ma taa peut-être Musa Tala a ma taa Musa Tala voilà mais il pouvait venir en tout cas pour Ibeka mais par rapport à Asimi ɲɔ dɔ fɔ Asimi il a fait le 20 janvier Ibeka ka enterrement c'était le 21 janvier donc on ne peut pas dire qu'il est malade mais les informations que j'ai eues je n'ai pas la certitude d'autres Konamako c'est la famille qui ne voulait pas que Asimi Kaye Kenega la famille et moi je me dis la famille ne peut pas empêcher à Asimi à Kaye Kenega si il le voulait donc sur aucun plan à absence c'est que justifié quoi n'a fɔra k'i kana surtout que Buba y'a fɔ wala ɲuman dɔnba min kɛ a ye ko jamanakuntigi yɛrɛ ko k'a fɔ mais n'i y'a ye Ibeka taɲana dɔ min gouvernement ye communiqué dɔ bɔ hal pour que ces obsèques puissent être faits ngo négociation de kɛra c'est le territoire plus c'est la famille là u tun bɛ bɛn a la yɛrɛ parce que a tun gɛlɛyara u tun tɛ fɛ yɛrɛ gouvernement ka nin kɛ parce que ɲɔ dɔ fɔ saya bɛ fɛn bɛɛ de ban quoi moi je vois que Ibeka taɲana dɔ min des Maliens minnu bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ minnu bɛ ka yɛlɛ je me dis mais on est dans quel pays c'est des choses que moi je dénonce vraiment n'a sɔrɔ n tɛna kuma sugu dɔ fɔ yan nɔ quoi parce que vraiment mana kɛ cogo cogo Ibeka tout ce qu'il a fait n'est pas mauvais il n'y a pas quelqu'un qui n'a pas mangé directement ou bien Karim Keita ka absence Ibeka wagati o wagati a b'a fɔ k'a y'a fa kunda a y'a ba kunda a denkɛ ma se k'a fa kunda bon on comprend pour Karim Buba nana cogo min Karim aussi pouvait venir parce que c'est une question de responsabilité hali n'u b'i minɛ i bɛ na c'est la même chose pour Boubou ben tous les gens c'est-à-dire ko dɔ bɛ yen nɔ a man kan ka taa k'i bolo da moi je pense que Karim pouvait venir s'il le voulait Buba nana cogo min mais mun de bɛ bɔ a kɔfɛ il y a tous ces problèmes le gouvernement même en da bɛna dɔ la u bɛ ka mɔgɔw minɛ ten souvent sans raison surtout que Karim il y a quelque chose contre lui ayiwa an bɛ tila ka dɔ la Seku i ye obstacle ninnu ye cogo di an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ personnalité emblématique dɔw bɛ yen lien ba tun bɛ Ibeka ni minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu dɔw ma ye an hakili bɛ Alpha Umaru Konare la an hakili bɛ Imam Mamadu Dicko la a yɛrɛ y'a fɔ a ka kɛnɛ caman kan ko a terikɛba ye Ibrahim Bokar Keita wa k'a ye fɛn bɛɛ sɔrɔ a ka fanga kɔnɔ hali ni gɛlɛya nana ne fɛ n ko saya bɛ ko bɛɛ ban wallahi saya bɛ ko bɛɛ ban donc i ye fɛn fɔlɔ min fɛ n'a sɔrɔ Ibeka ka kan ni bonyali ye a ka kan n'a ye parce que jamana kuntigi don donc a ye jamana mara donc Ibeka a tɔgɔ o ye jamana ta de a su ye a somɔgɔw ta ye donc jamana somɔgɔw yɛrɛ kun tɛ se k'i ban donc Karim ta c'est que mandat d'arrêt international o tɛ ko denni ye koyi Karim bɛ se ka minɛ hali k'a a bɛ se ka bɔ yen nɔ maliyɛnw bɛ se ka sɔn autorité maliyɛnw bɛ se ka sɔn a ka na mais yan'a bɛ se Mali la u bɛ se ka a koron mandat d'arrêt international de b'a donc Karim ta kɔni vraiment a tɛ Buba kan Buba est libre de tous ses mouvements fɛn tɛ mandat tɛ Buba voilà depuis fɛnw libéré ale kan donc a ma segin a kan tuguni bon Asimi ta donc aw bɛ Buba ka foli fɔ mais aw ma yɔrɔ dɔ lamɛn a la
il a fait les bénédictions de santé à quand mangene ko ala ka no ya kai voilà donc a fait un rebin ko yano abitla ka lame alere fenke ko voilà asimi farimandala donc ay no wada et puis lien mumbe depuis que fanga bina asimini président be so na ya befo ko utala amina yoro la domi kama son ka maltraité wa kai bunya dak voilà pourtant qu'on en a fana toujours quand on veut be nyogom bolo am go de fotan donc e ba don ibe ya ko tamna mamou dikota depuis que fanga ni bina ko fe diko kumbe fe kata ibe ka fe anye mume amason ka reso donc depuis là mamou diko nous fana mo bawe donc il kana voilà il kana a forcer à l'état famu alpha ta c'est différent ta différent be fojo nyogom bembalia doni bembalia belé de présent Alpha Mor Konaré ani président Ibekachi mais ça kango bankoni ça ko banga se ko ban sikatala parce que depuis que e bora fanga la oni ani Ibeka e nyogon e siemi rere la o kera adisa e baisa Ibeka ko silondo Alpha nana Alpha tara foka ta fo katla ka fo jama e ko fe ko no yano ante malla donc on ambe maliko kan vraiment il est le président de la République donc ayo expliquer quoi donc Alpha Tabe famu maintenant en bas don banabato fana don on peut pas exclure que tu es malade rabana ta permettre ka voilà Dauda ok si ça aka ngali la ne be se ka mu fo ya don saya ko ni en fait avec foko ni bani kera ni saya kera o beta dido be jele be ala voilà ils sont normalement sont be je ala parce que saya ko ni avec CPD ma pour beleni tour dido avec CPD ma mais ne be mu fo Karim Tala be fam parce que mandat d'arrêt international descendé me mun kama na ko ni nana parce que fait mu de do akuna fanga era bla situation difficile là akuna ni fanga bla parce que nana nous mamene malem be wuli fanga kama parce que abe foko malem fanga ma ajoro la les familles fondatrices justice era be abe justice era be nuko ayara là parce que nana ni justice ma barake abe foko la justice a été complaisante donc je crois qu'au paramètre B de analyser là allez ma don je ne suis pas dans le secret mais ma don les familles d'or à famille d'or compter son parce que hakila dina mandat d'arrêt Karim kama min kama oye famille fondatrice tout la ko ka diendo di voilà je crois que lui reste dans son je crois qu'ayera ka famille lui reste dans son akana parce que nana ou ba don kololo munakala ola ma fa kunda ça va mettre à me fanga era bla geleya kono mais ola ma fa kunda de mais mina mun fo Imam Tala je crois que horoya yere la akagele aga takene nga horoya la akagele ikra sababu ye mo mun parce que ibeka yere ka saya ni ya jatemine vraiment ala ka hinala mais fanga mineli mingana la ono baba la ebolo ah oui non baba la parce qu'il n'a pas pu supporter le coup. Ça, il faut le dire. Ça a été une sorte d'humiliation. Akera maluye soudoye à polo quoi. Mais d'après Alereka intervention qu'on a, il dit ai-je le choix? Oui, donc ça veut dire que quelque part, Horoya est là, akuna gele, mamuti kokaye akeneka. Anga tiempo nyoma. Ayo, ametanye fe anga babu babla ibe fe ka fitini fra nyana nga tanye fe ka ba mo fe ka min fra kan ambe babura ka puma do fo ça c'est très important ibe ka sa enkeli na ma yin fendo réseaux sociaux sans fait géré là il faut nous ano mamango il faut be ba kuma na ke chugo ka fo ka sa sara jarani walma ayi kuma do era se ka fontaine do te ka so la vraiment a euro malien la mo do era tara ka so la ko inde kan il faut que mo ka donc ka fo mali il faut anga sigi anda be koroma ametanye fe anya e ka fo CEDEAO ni adogo ku fly olu ye nyangini bere jigi angu nyangini bere mini a gelera ma ko sebe o chuma ko duguma je Union Africaine no e franfina kelenya tombaye olu fana yu tafaraka nga olu ye ngore nu mbo gorni munu na meda anda dola nga yani anga se no CEDEAO ni yo mwaka nyangini mi bira anka Seku Tambura anya e kafo o nyangini ubine ko jamana e jabi dodi jabi munu ni oknye wili ka joy jabi munu ni mogo ba fugo bara de fer est-ce que jamana ka jabi o ye nimisi wasa
les réponses que les autorités sont voilà. Bon, an ni CEDEAO ni mo ka kɛlɛ jamana ka jaabi a ye nimisi wasa nka an kun bɛ se ka kɛ fana min t'o ye kɛcogo wɛrɛ tun b'a la min tɛ nin kɛcogo wɛrɛ tun b'a la min t'o ye i n'a fɔ tubabu ko l'humilité limaniya c'est-à-dire CEDEAO kun kɛlen ka nin bɔ sisan an ka o don bɛɛ u bɛ o dugusɛjɛ an ka miiri tiɲɛ yɛrɛ la fɛn ka nin bɛɛ b'a dɔn fɛn ka nin kɔni proposition de voilà an ka wuli an ka taa CEDEAO la an ka taa IMOA la an ka taa f'u ye mais n'u ye da sɔrɔ an da la dun nalen o e ma fɔ ni da comme na o bɛɛ de bɛ ɲɛɲini o m'a fɔ ko comment on appelle ça ni progrès ni fɛnw kɛra donc a bɛ fɛn yan progrès ni tɛ foyi ye o aw bɛ proposition de bɛ kɛ ni proposition kɛra dɔrɔn ka taa fɔ bon voilà an de kun ye nin fɔ bon sisan an bɛ contre proposition donc o kun bɛ se ka kow teliya quoi o yɔrɔ bɛɛ la sanction ninnu kun bɛ se ka lever progressivement maintenant faut faire très attention an ye ni ko a bɛ nimisi wasa yɔrɔ min na pourquoi il le fallait parce que CEDEAO mɔgɔ ninnu tu sais que u kɛn bɛ ka africain bɛɛ de dusu bɔ u ka baarakɛcogo u ka kɛwale 2 poids 2 mesures c'est-à-dire u bɛ dɔ bɛ waleya dɔ kɛ fɛn tɛ f'o la dɔ bɛ waleya dɔ kɛ dɔ bɛ f'o la donc fo olu fana ka fanga danyɔrɔ de yiriw la i n'a fɔ an ye Mali ye mun kɛ nin ye tantôt mobilisation min ba min kɛ donc Mali y'a yiriw la ko vraiment donc olu dun olu tɛ an bɛ se ka dɔ kɛ mais est-ce qu'an bɛ se non n bɛ nalen o justement dan de b'a dɔn e b'a dɔn kaba an tɛna se degré dɔ la e b'a dɔn n'a ma wuli mɔgɔ wɛrɛ bɛ wuli an ye Algérie m'a daminɛ wa Nations Unies fana ma olu ta fɔ wa u bɛ ka sira de d'an ma tantôt o yɛrɛ ka bɔ a la tuguni an ma autorisation di forme a ka na an fana ye frontière datugu ou bien autorisation ma di forme a ma na ani a ma taa a yɛrɛ ya o ye mun fɔ ɲɔgɔn ye donc hali ni an m'a kɛ olu b'a kɛ donc o de bɛ sen na sisan n'o tɛ sanction ninnu parce que monɛli mun bɛ sen na sisan fɛn dɔw bɛ yen nɔ n'an ko k'an b'o fɔ ayiwa jaabi min dira jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a ye nimisi wasa e y'u ye cogo di bon jaabi min dira jamana fɛ dɔw bɛ yen n bɛ se k'a fɔ a ye nimisi wasa dɔw bɛ yen a ma ne nimisi wasa jumɛn ye nimisi wasa i n'a fɔ mun ye ne nimisi wasa c'est-à-dire que par exemple réponse mun kɛra rassemblement ye mobilisation ba ye mun kɛra an ka tiɲɛ fɔ vraiment a kɛra wasaba ye parce que a y'a jira maliyɛnw ka jusqu'où les maliens sont fiers u ka jamana kanu u b'u ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔsa kɛ parce que mɔgɔ dɔw y'a ye o cogoya de la ten dɛ oui mais non mais parce que n'i fana b'a jate o la i bɛ a bɛ se ka faranfasi dɔ bɔra mun nana jamana yɛrɛ supporter mais dɔw bɔra parce que u ka orgueil n t'a dɔn n b'a fɔ cogo u yɛrɛ min kɛra an na a digira an na donc n bɛna o dusumankasa yira ka sɔrɔ hali a tigi ni autorité tɛ ɲɔgɔn bolo o caman bɔra o kama l'orgueil malien la fierté mɔgɔ caman bɔra o de kama mɔgɔ caman ye CEDEAO ka nin fɛn in kɔn o de kama ani injustice mun kɛra an na mɔgɔ caman y'a kɔn o de kama mais ne ma nimisi wasa yɔrɔ min na o réponse minnu dira i n'a fɔ par exemple comment dire la fermeture des frontières mɔgɔ tɛ an fana y'an ka frontière fermeli min kɛ an kun b'an k'o kɛ u y'a datugu an da la parce que u dusu bɔra a fɛ ne ye information sɔrɔ même au sommet mɔgɔ caman ma sɔn o ma dɛ parce que apparemment nin décision in taara à la va vite bon n tɛna tɔgɔ fɔ u y'u ta datugu an fana b'an ta datugu non o ma ɲi la même nuit parce que i b'a dɔn mun don kaba CEDEAO filɛ nin ye an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn dan mɔgɔ si la ni mɔgɔ min ko an bɛ se ka taa ka ɲɔgɔn dan CEDEAO mɔgɔ dan o ye nkalon ye an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn dan parce que an lielen don an ka économie an ka nafolo sɔrɔ sira ninnu a bɛɛ lielen bɛ ɲɔgɔn na a bɛɛ sogolen bɛ ɲɔgɔn na donc an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn dan cogoya si la est-ce qu'il y a faamu donc o yɔrɔnin na moi je pense que la réponse elle a été trop brutale aussi de notre côté an kun man kan ka an dusu bɔ ka se o niveau donc mobilisation kɛra o diyara ye mais frontière datuguni Ami Baba Cissé e ye réponse ninnu ye cogo di bon a y'a fɔ cogo min je pense que le gouvernement a commis des erreurs par exemple ni e ni ne cɛ ni ne ye n ka datugu o y'a bannen de e tɛ se ka taa ne tɛ se ka taa
Maintenant, parce que n'y a le premier jour. Mais en fait, on a date où nous et fait où il y a au final, il a fait Barkan Moko à Yinika do, au final, et Penny do et Mounou Kumachara, Animo or à Yinika do, Galia Dona, au Tato, au final. Mais Barkan fait ma joie. Amajo, mais à part on ira. Ouais, comment mais c'est ce que je suis en train de date que Barkan. Mais au lieu de date, il y a un frère à Toluca Dondo. Ne go fo. Il y a le premier jour, le deuxième jour, Dakar frontière là. Parce qu'il y a des camions Mounou, Nana Mounou Masekateme. Parce que nous te menons à Dakar frontière là. À fort qu'on produit nous mettons. Mais si le Mali a fermé pour lui, c'est un problème. Donc c'était une première erreur. Deuxième erreur, ambassadeur nous. Enfin, un ambassadeur nous. C'est pourquoi aujourd'hui, comment y a Théo. Parce que c'est là où il y a que pourquoi. C'est là où il a rappelé tous ces ambassadeurs. C'est comme si pour dire aux militaires, on est auto Kumatuni. En Kumana, en Daraoula. Maintenant, il faut trouver un pays qui va s'engager pour le Mali. Par exemple, Ford qui est venu ici. Ford, ni Ouattara, ni Macky Sall. C'est les trois là qui n'étaient jamais d'accord pour que sanctions Gabiou. Non, ça c'est clair. Mais pourtant, ce sont ces gens qui ont Marche Minkera, c'était très bien de voir tout ça là. Mais c'est que Nema Somima, il y a mɔgɔw diminué de Alassane min kɔrɔ e filɛ ka kunnafoni di ko Alassane de bɛ sanction bini anw contre la wa Emma e do yɛrɛ sɛbɛnni kɛ k'a fɔ Alassane de ni Alassane de Diop yɛrɛ tweet kɛ k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ nous on a eu des informations que c'est Ouattara il y a des gens dans la sous-région qui nous ont confirmé Haïdara du CSDM Haïdara était dans une délégation pour aller négocier toutes les deux fois qu'il y a eu parce que n'y a pas qu'à la sanction nana chogomi à fort coup d'état kɛra Ibeka la. Donc, Manga a donné nous qu'elle foule à non, bon, ça n'engage que nous, on donne les informations. Coup d'état qui est Ibekara Domi, c'est là où a été président civil Nigeria. Il y avait la pression. Militaire de coup d'état qui est Domi, ils étaient plus puissants qu'aujourd'hui. Parce qu'en ce moment, il n'y avait pas de contestation. Mais pression, Bonyana ou Kautara Banda Nigeria. Gela Nana, ou y a Banda ou Boy, à 6 000 d'avions Takata Fo Ghana. Ou comme bon, comme en une pression qui a, comme on va cette fois-ci, il a conduit pour que Gela ait délai là. Ensuite, on a changé l'ambassadeur Boli, il y a débat c'était une erreur. C'est là où il faut communiquer que il y a quoi Madjawé. Quatrièmement, le président du Ghana en a fait un pour demander à Simi Ambe Rodjme. Ils n'ont pas répondu. Au moment où vous allez proposer 5 ans. Les assises n'ont rien à voir avec la charte. Très bien. On parle de la charte. Même les Maliens ne comprennent pas parce qu'il y a trop de manipulation. Et puis, à un moment là-bas, un peuple digne, à un président Wara Neni. Kata siriawo neni mais mo dungo ko jabi nyana ko be kessa o be wala ko jamana de on be jabi manye nasoro yere wala de boro be mo wala de wala ko mo se ko mais devant les autorités de la transition devant le premier ministre devant les ministres au teke au mani c'est pas une bonne image pour le pays. Si tu vois des enfants m'insulter Issa Iba Kono aya dabla parce que c'est comme si tu es d'accord avec ça. Tu peux dire tu peux critiquer mais des insultes presque à la va-vite au teke. Comme on a dit là, où dans la rue, ils sont en train de vouloir diriger dans la Otekeo. Maintenant, il faut retirer. Bon, je retire dans la rue. Mais c'est clair, c'est pas là-bas qu'ils ont fait la manifestation. Ça c'est clair, ça c'est pas un problème. C'est là-bas qu'ils ont fait les manifestations pour avoir le pouvoir. Le premier ministre là, c'est là-bas qu'il était. Certains ministres, c'est là-bas qu'ils étaient. Mais j'ai dit que Nibe Fangala, Fendo Beno, Atekeo, surtout c'est le gouvernement qui a commencé. Et regarde Assimi. Assimi n'était pas là-bas. Et même dans son discours, ça n'a rien à voir avec ce qu'il s'est dit. Tout le monde est d'accord avec ce qu'Assimi a dit. Moi, aujourd'hui, je suis d'accord avec sa posture. Il n'a qu'à s'assumer et puis comprendre que le monde là, c'est un jeu d'échecs. Il faut savoir pousser les pions. Ibe, Jabi Mounou dira, mais c'est Ngani Makamati. Jabi Mounou dira, yɔrɔ dɔw la an bɛ se k'a fɔ gouvernement y'a ye dusu bila hakili ɲɛ sabula ni ye ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement ale fɔlɔ bɔra ka kuma sanction ninnu binnen ale ye kuma min fɔ ni ye a kuma la i b'a ye k'a fɔ Mali an bɛ kɛlɛ de la sabula ala don fini a ye fini min don o na n'i ye ministre ye mais an tɛ kɛlɛ la i b'a ye kuma bɛɛ mais an tɛ kɛlɛ la an bɛ kɛlɛ la ani CEDEAO i m'a faamuya an bɛ kɛlɛ la ani CEDEAO cɛ parce que an ye nin bɛɛ kɛ kɛlɛ ɲɛ kuma yira fɔlɔ a kun yirala k'a fɔ an bɛ kuma ɲɔgɔnyaw de la c'est-à-dire an ma ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ dɔw la an bɛ sigi ka fɔ kɛ nka fini in donni ka na o b'a yira k'a fɔ sisan kɛlɛ de daminɛna mais o dun de diyara mɔgɔw ye kosɛbɛ n bɛ nale o diyara mɔgɔw ye o bɛ diya mɔgɔw ye o parce que CEDEAO yɛrɛ Mali yɛrɛ la yan nɔ image ɲuman tɛ CEDEAO kan parce que il faut reconnaître que aussi CEDEAO fɛnɛ tagabolo dɔ fɛnɛ b'u bolo kɔrɔ ye mun fɔ ça deux fois deux mesures fɛn dɔ bɛ a bɛ bɛn jamana dɔ la ni jamana dɔ y'a ta fɔ k'a tɛ bɛn donc o tɛ se ka ɲɛ o tɔn min dun don an bɛɛ de b'a tɔn kɔnɔna la tɔn sariya n'i y'a ta k'a lajɛ u ye sanction min ta k'a fɔ ko ka frontière datugu ka ba tiɲɛ la ne yɛrɛ kɔni kun sigilen tɛ n'a ye ne kɔni kun sigilen don min ye sanction économique c'est-à-dire u bɛ se ka BCEAO ni UEMOA ninnu u bɛ se k'olu dun k'a fɔ k'u ka da yɛrɛ tugu ta ne kun sigilen tɛ n'a ye
donc n'o nasugu kɛra bon gouvernement u ye a lajɛ ka communiqué fɔlɔ kɛ ministre bɔra ye kuma min fɔ nka o kuma kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ fɛn min ye a bɛ n'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw kɛra sabula président yɛrɛ bɔra o kɔfɛ a ye kuma min kɛ a ye ko sɔn nɔgɔya ko hali n'o y'a sɔrɔ a ko fɛn min don a kɛra a ma kɛ sariya kɔnɔna la a kɛra tɔn yɛrɛ sariya sɔsɔli kan hali n'o y'a sɔrɔ a y'olu bɛɛ fɔ nka ko halisa a tɛgɛ bɔlen don an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min la nka n'i y'a lajɛ tɛgɛ bɔlen don an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ni gouvernement fɛngɛ yɔrɔ min na mɔgɔ min bɛ yen n'i ye a jalaki tantɔ i kan ka kuma i ni mɔgɔ min ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔ bɛ yen n'i y'a fɔ a bɛ kuma ɲɔgɔn gɛlɛya a bɛ kuma ɲɔgɔn gɛlɛya donc vraiment an bɛ yɔrɔ min na ko sisan an ti CEDEAO an tɛ se ka taga ɲɔgɔn to ni mɔgɔ ko ni gɛrɛntɛ in ko n'a bɛ Mali kan k'an bɛ se ka fɛn k'an yɛrɛ ye tiɲɛ la ɲɛgɛn ni kuma don mɔgɔw b'a fɔ k'i ye saramagatɔ ye dɛ mɔgɔ dɔw dun bɛ yen bi bi in na n'i ye seko le an bɛ bɔ CEDEAO yɛrɛ la pewu non o ye olu bon non kaba jamana kɔnɔ réalité dɔ bɛ yen e ni ne bɛɛ filɛ e ye kunnafoni dila ye i ni ne bɛɛ filɛ i b'a dɔn réalité dɔw bɛ yen nɔ jamana kɔnɔna la mɔgɔ minnu bɛ yen mɔgɔ dɔ bɛ yen an bɛ taa Guinée an bɛ taa Mauritanie Mauritanie sira ka bɔ Mauritanie ka na fɛngɛ Mali la a sira a sira a kana janya mais sira in ka ɲi a ma ɲi n'i y'a ye jagokɛlaw o sira dilan de o wari bɛ bɔ Mali kun wa Mali de bɛ n'o dilan Mali de bɛ n'o dilan o sira dilan an ka kan b'a dilan a bɛ temps jumɛn ta o bɛ temps joli ta sira dilan t'o fɛn ye o an ka bɔ yan nɔ k'a fɔ k'an bɛ taa Laginɛ an bɛ se ka taa fɛn ta la mais n'i y'a ye commerçant tɛ taa yen n ko gɛlɛya dɔ de bɛ yen anw dɛsɛlen de bɛ ka taa kɛ bi donc o dɛsɛlen kɔnɔna hali suman minnu bɛ na a bɛ se ka o gɛlɛya donc vraiment nin ko in bɛ yɔrɔ min na bɛɛ de bɛnn'a kan kumaɲɔgɔnya in de bɛ se ka kɛ sisan o de ye nin fura ye a da man di CEDEAO la nka an kana ɲɔgɔn nɛgɛ k'a fɔ k'an bɛ firifiri nin na ka kalo caman kɛ tiɲɛ la a ma nɔgɔn. Dara Union africaine fana ye a ta fara a kan nka Union africaine ye réserve dɔw kɛ a la Union africaine ko olu bɛ min di an ma kalo 16 ani fana ni mɔgɔ minnu bɛ kaso la bi bi in na ko ka o kasoladenw labila i ye Union africaine ka déclaration ye cogo di. Kaba Union africaine ka déclaration diyara ne ye a diyara ne ye ka da mun kan parce que olu évoluera. CEDEAO ma sɔn min ma ça c'est vrai. Olu évoluera parce que olu taara fo ka taa date di ka taa wagati di je pense que o ye ça c'est déjà une bonne base. Donc moi je pense que an ka autorité sisan olu de kan ka i sinsin o yɔrɔnin de kan sisan ka taa kɛ base de discussion ye est-ce qu'il y a faamu. Moi je pense que Union africaine ka nin décision o diyara ne ye kosɛbɛ. Maintenant Union africaine ye fɛn dɔw fɔ i n'a fɔ personnalité minnu minɛlen don. Bon, ça aussi, mais c'est qu'à fond, peut-être c'est une mauvaise lecture de la situation au plan juridique. Parce que nous bon, moi, je ne sais pas manipulation par là, bon, en général, c'est ni feinté à Tigika au plan juridique, mais nous comptons là. Mais peut-être que contexte, c'est qu'à fond contexte des mains, parce qu'il y a une transition de là, donc avec ce qu'à mirer qu'à fond peut-être que transition de bien fait qu'à demandant écarter à Cabo à Kassara. Ni a analysé au Luka Fola, mais ni a jaté au plan juridique, argument boubolo. Dossier obéi. Mais dossier obéi. Dossier de volonté obéi. Les dossiers t'es terminé. Il n'a pas Philippe Boireau ni Soumé le dossier obéi. Il y a des dossiers. Fin d'obé, tu sais qu'à faut antenne quand même. Des dossiers fin d'obé ni a mais avec kumolo dimi kumbo. Aïe. Union africaine ka kuma kono fana ni i b'a ye k'a fɔ Union africaine ko k'ale bɛ Algérie de ko anw dun Algérie ye négociation fɛn fɛn anw ye a négociation bɛɛ bloqué ra o ma se ka bouger. Donc kɛra tiɲɛ yɛrɛ la parce que non depuis ATT fo ka na se IBK ma fo ka na se an bɛ yɔrɔ min na bi Algérie ka négociation ye dɔnkɔnɔ mugu de y'anw bolo cɛ. Kaba an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Mali tɛ se ka taa Algérie kɔ jamais. Mais u dun ka protection fɛn fɛn b'an bolo Algérie do. Mais u dun ka négociation man di anw na. Tant que Algérie u ka négociation man d'an na parce que toujours an ka mɔgɔw bɛ négociation kɛ donc nous b'u sanfɛ quoi. Les négociations bɛ toujours tu sais que c'est le facilitateur algérien ale bɛ participer fɛn ninnu bɛɛ la donc toujours u bɛ an sanfɛ. Moyen b'u bolo. U mana min fɔ an bɛ wajibiya k'a to. An bɛ wajibiya k'a to la. Donc e bolo an ta ɲini na to Algérie ka kalo 16 fɔlen in da wa. Non n bɛ nalen o ni transition sɔnn'o ma parce que n'i y'a ye Algérie kalo 16 fɔ pourquoi o b'an conduit 3 ans de la moins 2 mois quoi parce que kalo 16 k'a fara kalo 18 kan kalo 18 bɛ ban nin kalo la donc k'a fara kalo 16 kan ça fait 34 mois 3 ans ça fait 36 mois n'est-ce pas donc 100 ça va o bɛ transition ni kɛ 100 de o yɛrɛ ka fisa o ka fisa
mais kamate yɔrɔ min fɔ sisan franchement o de CEDEAO jɛ a ye proposition kɛ proposition kɛ yan'aw ka jangili an k'an ban voilà c'est ça n'i y'a mɛn an taara san 5 la donc pédagogie kɔfɛ an taara san 5 la kɔfɛ Abdoulaye Diop taara ka taa san 4 proposer an tulo b'a la sisan président ba yɛrɛ ale yɛrɛ mun ye ka di ale yɛrɛ vraiment san 2 nin kɔni u k'o di bon san 2 ani kalo 16 bon tu as vu a ma ja mais bon donc o fana o propose CEDEAO jɛ il faut proposer quelque chose. Aïwa, Ami Bassé. Bon, moi je pense que ni CEDEAO ko sisan k'a bɛ assise papier ta. Est-ce que tu serais 6 mois dit? 6 mois. Non, ils peuvent. C'est pourquoi j'ai dit des 6 mois à 15 ans. Oui. Si aujourd'hui la CEDEAO donne 6 mois, on ne doit pas crier à la. Mais on va crier. Oui, mais ne pas faux. Ou lui donne 6 mois, ça ne peut pas faire. 2012, Djonkuna Tarango, CEDEAO est un naufrage. Donc maintenant, le problème ce n'est plus élection mais que Domi. L'Algérie a fait une proposition. C'est pourquoi l'Union africaine a dit maximum. C'est la vie que Fendo Vissega voilà. Mais ils sont tous aujourd'hui derrière la CEDEAO. Il y a à Bébina l'avant CEDEAO. C'est pourquoi il faut éviter de montrer que. Mais Algérie et l'Union africaine, mais c'est qu'en soutenir Kalotan Woroy. Non, au cours de à tout dépassé. L'Algérie avait dit de 1 an. De 12 mois à 16 mois. Voilà, c'est ce que l'Algérie avait dit. Et il y a même l'Union africaine là, c'est l'Algérie et le Maroc. Ou de maçon. Et c'est deux pays qui ne s'entendent même pas. Donc, en Afrique, tout le monde est en train de se positionner. La Mauritanie, la Guinée, on nous soutient parce que c'est des militaires précis qui sont là-bas. Ou nous ferons soutien libre parce que nous ferons taper coffre. Donc, je pense que la solution sera là à travers la posture de Assimi. Il faut négocier et puis mettre barre à terre et oublier les gens là qui veulent nous amener dans une guerre inutile. L'Union africaine a proposition. L'Union africaine a proposition. Ne connais pas proposition mindo. Allez ni CEDEAO ta konalité que sabla olu ka ku yɛrɛ nɔgɔyali bɛ k'o parce que hali ni fɔra Yasin Beni ale ka visite la yan nɔ mɔgɔ don mɔgɔ min n'ale juinti an bɛ se k'a fɔ ale kɔkɔrɔma donba dɔ ye donc n'i y'a ye a nana ka na ne b'a dɔn a na message dɔ de fɔ a na kuma dɔ de fɔ dɔwɛrɛ tɛ fɛn min ye ko in bɛ yɔrɔ min na sisan an ka se ka nɔgɔya an ka sɔn nɔgɔya an bɛ se ka u bɛ se ka bɛn fɛn kan cogo min na n b'a dɔn a taama in kɔni a bɛ nɔbɔ ko la. Ayiwa wagati korona kosɛbɛ an ka sujet laban bɛ yen nka a bɛ k'a fɔ ɲɛna ko wagati korona an kan ka kuma sisi kan nka an b'a layidu ta k'a fɔ dɔgɔkun nata an bɛ caman fɔ a la an ka maa welelenw ko ye Dawuda Kamate kunnafonidila don Seku Tamura Soir Info o maa ɲɛmaaba don Ami Baba Sise Figaro ani Radio Sahel Ibrahim Baba Traoré Ibe ka bɔ Radio Benka ani Africa Television na Ousmane Togo tun bɛ nɛgɛ karafe la ale tun bɛ ka réalisation kɛ Bintu Napo ale tun bɛ son na Dramane Kone ale tun bɛ division na an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ka foliba di Ibrahim Diko Madudu yan fo Kabala an bɛ Yakuba Sise fo yan fo Tombouctou fɛ yen nɔ Aba entrepreneur Aba yan fo Segukaw fɛ yen nɔ an bɛ foliba di aw bɛɛ lajɛlen ma Awa Karico Berté k'a bɛ k'an lamɛn a bɛ baara kɛ studio Tamani na aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan wasalam.